mamun tu kamana ganimbe ako minon na tugu nyumana kabo jamana ko kan kana anga jamana konnala o hamino jorobana sabu sobar kama mauna na do au jigi koro kaseka o barake aketugu nyumana sobar kama e chakade mi ka bara benimbe ka ako minon takabo jamana ko kan kana na ya anga jamana konnala kasoro basi fusi mako minon soro duguma sira fe jikan sira fe fukata se sanfe sirama wo ka bara benente o doroma ube transit barauke logistique manutention fukata se terrain fereli ani soko nyanaboli commerce général ube ni bela jene ke jamana fanta ani nani bela jene na o mamunu be ko o mako be sobar kama maula obe se ka wiri ka u segere amdale ka fieno ube immeuble seku traoré la kati takasira la uni pharmacie luxe beauté Boubacar Keita o manja nyogona walma ni tamaka gele aw munuma obe se ka uto sigoro la ko wole nege juru sira la bi woroni duru bi duru mugan wolonvla binan an duru nanzarakana 65 50 27 45 gwa numéro sabana fana be ni oye bi woroni fla fu ane shegin bi shegin nani bi wolonvla ni fla nanzarakana 62 08 84 72 ayo jigi ke so barkama ye ate fo aw jigi ke biya alamsa ye joué kalo kile muga ani saba samba flani muga ani woro aw munu sogole ma ko jabaran so mandila an ka foli bo bele jelen ka keni ago wakati tukuye an bawla doniya ko ni akwa kuna funu wakati sele bakuruba kunnafoniw na an ka jamana ɲɛmaw ye sariyam ta ka ɲɛsin Mali nationalité ko ma an da bɛna don la fo ka taga se an ka kiriko minisiri welewelemada kan min bila ka ɲɛsin an ka kiritigɛlaw ma shisha ko kan an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. An ka minisiriw ka lajɛrɛ min kɛra juillet kalo tile 17 san 2026 ka kɛɲɛ ni an ka kiriko minisiri ka proposition ye an ka jamana ɲɛmaw ye a latigɛ ka yɛlɛma don code des personnes et de la famille la yaasa cogoya min na yaasa maa minnu bɛ yen ni u ni jamana wɛrɛw bɛ ka bɛnbɛnbɛn walew labɛn Mali jamana kama walima ni u bɛ ka bamanci wale ka o kɔkɔrɔma don walima ka kɛ a baara yɛrɛ kɛbaga ye ni don tɛmɛnw na ni u ye jɔdabaw olu occupé an ka jamana kɔnɔna la ka se ka nationalité ka o minɛ u la ka a jira ko u tɛ maliyɛn den ye cogoya min na u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa a baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na teliya la an ka jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la u ye a jira ko maa o maa de bɛ yen n'i ye waleya jugu ta ka ɲɛsin jamana in ma i k'a jira i la n'a sɔrɔ ni nationalité maliyɛnni bɛ i bolo a bɛna na daraki ka bɔ i bolo ka a jira ko i tɛ maliden ye. An ka kiri minisiri bɔra ka sɛbɛnfura bɔ juillet kalo tile 21 san 2026 ka ɲɛsin shisha ko tabamɛl ni arom ni olu doni ni a feereli fo ka taga se a publicitéw kɛli kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 7 san 2026 a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka kiri baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ko maa o maa de bɛ yen nɔ ni i tɛgɛ taara ka sababuya kɛ ko i bɛ ka ni minɛn ninnu feere walima i sɔrɔla a minni na walima i yɛrɛ bɛ ka publicité kɛ ko i ka kiri ka tigɛ ni sariya sun ye min taara juillet kalo tile 18 san 2021 o yaasa cogoya min na maa minnu ka baara ye nin waleyaw ye u bɛ se ka a dabila sabu ko nin fɛn ye kɔlɔlɔ juguba de ye min bɛ se ka dankari kɛ sifinnakaw ka ɲɛnamaya la olu minnu ye jamana siniɲɛsigi ye don n'a nataw la. An ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan tarata don juillet kalo tile 21 san 2026 Mopti marabolo la Kuakuru dugu kɔnɔna la ni o bɛ jɛnɛ cercle fɛ ka bamanci wale tigilamɔgɔw juguya la an ka finitigilakaw ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la u ye bamanci wale tigilamɔgɔ maa 5 u sera ka tɛgɛ kɛ u la min ye u ka camion belebeleba dɔ ni kɛlɛkɛminɛn dɔw tun bɛ a kɔnɔna la u sera ka olu jeni ani o kɔfɛ u ye ɲininiw boloda yaasa bamanci wale tigilamɔgɔ minnu ni olu bolila ka se ka tɛgɛ kɛ olu la. État-major général des armées ko k'a bɛ folikan lase a ka cɛdenw ma ka wulikajɔ in na wa fana ko jamanadenw k'a dɔn ko an ka finitigilakaw kalikan don ka lakana sabati jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na yaasa bamanci wale tigilamɔgɔw daka o bɛ se ka bɔ cogoya min jamanadenw dala nka ko u mago bɛ fɛnɛ an jamanadenw yɛrɛ fɛnɛ k'a dɛmɛ la yaasa u bɛ se ka taa tugu ni maajugu ninnu na an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na.
Juye kalo tile 21 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Bamantiwale tigilamɔgɔw kama Kidali dugu kɔnɔna ani a kɛrɛfɛ dugu la min kɛra sababu ye ka Bamantiwale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ 4 ka o jeni an ka finitigilakaw fɛ ani o kɔfɛ fana min ye u ka bolimafɛn dɔ ni kɛlɛkɛminɛn bɛ o kɔnɔna la u sera ka o fana tiɲɛ ani min ye Kongo Sabugu o kungo kɔnɔna la an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka Bamantiwale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ 1 ka o tiɲɛ o yɔrɔ nin na État-major général des armées y'a jira ko a ka cɛdenw kalikannen don ka Bamantiwale tigilamɔgɔw dansigi u ka waleyaw la ko an jamanadenw ka u dɛmɛ yaasa danaya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ani dɛmɛ min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka sinsin cogoya min lakana bɛ sabati ban Maliba kɔnɔna la. Tɛnɛndon juye kalo tile 20 san 2026 min ye an ka ministre des affaires étrangères de la coopération Abdoulaye Diop ye Algérie lasigiden bisimila an ka jamana kɔnɔna la yaasa ka hakilina falen-falenw kɛ bolodiɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u kumana olu de kan ani u bɛna fɛɛrɛ kura minnu bila sen kan jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka nafasɔrɔ sira kama u ye u da don olu bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ o la yaasa cogoya min na don n'a nataw la u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ sira wɛrɛw kan min ni kɔrɔlenw fana tɛ kelen ye. Juye kalo tile 19 ni a tile 20 san 2026 min ye an ka taji camion citerne dɔw donna Kucala ni Mopti marabolo kɔnɔna la yaasa min ye yen sigibagaw ye u bɛ se ka lafiya cogoya min na tajiko nasira la an ka jamana kɔnɔna la. Min ye direction générale du commerce et de la concurrence ye ale kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye taji minnu donna an ka jamana kɔnɔna la an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji in sɔrɔ hɛrɛ ni baden na an ka lafiya kama ka se ka boli ka taa an ta yɔrɔw la ka sɔrɔ an ma degun tajiko sababuya la. Min ye Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Ben le cerveau fo ka taga se Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ b'ale wele ko Aras Bac san 3 kɔfɛ kaso la min ye an ka kiiri tigilamɔgɔw y'a jira ko u ka kiiri bɛna tigɛ utu kalo nata in na san 2026 ni kunnafoni kɛra nisɔndiya ko ye u somɔgɔw yɔrɔ sabula min ye u furumusow ni u denw bɔra ka u ka nisɔndiya jira a ko la furumusow ye a jira ko u cɛw ye san 3 min kɛ kaso la ko nin kɛra gɛlɛyaba de ye u bolo sabula ko olu de ye u janto u ka denbayaw la cɛ ninnu kɔfɛ ko a ma nɔgɔn wa fana min ye den ninnu fana ye olu fana ye a jira ko u faw ye san 3 min kɛ kaso la ko a kɛra gɛlɛya belebele ye u ma ko u bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a tun bɛ ɲini ka don u ka kalanw na o hukumu kɔnɔna la ko u ka kiiri min bɛna tigɛ utu kalo la k'u b'a ɲini an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko u ka olu lajɛ u ka sabali ka nin maa fila minnu filɛ nin ye ka se ka bɔda kɛ u ye yaasa olu bɛ se ka u furu kɛ u ye denw yɛrɛ y'a jira fana olu bɛ se ka u faw ye cogoya min nka u y'a jira ko u dalen bɛ Mali kiiri bulon na wa fana ko u mana sariya o sariya ta u bɛna na to u kɔ. Tɛnɛndon juye kalo tile 20 san 2026 an ka kunnafonidila minnu ka baara bɛnnen bɛ sɛbɛnni ma o jɛkulu 3 ye ɲɔgɔn ye Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ ka hakilina falen-falenw kɛ ka sɛbɛnfura kɛ u bɛna sɛbɛnfura min ci an ka jamana ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin gɛlɛya ma min bɛ u kan u ka baara in kɔnɔna la sabula u y'a jira ko u bɛ nin baara in na faso kɔnɔna la nka ko min ye jamana ɲɛmaaw kɛlen tɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ko o kɛlen bɛ gɛlɛyaba de ye olu kan ko olu bɛ se k'a fɔ u bɛ baara min na nin ye yɛrɛ ye baara don nka ko a nafa fɛnɛ ka bon jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ u y'a jira ko u bɛna sɛbɛnfura kɛ k'a ci an ka premier ministre ma yaasa cogoya min ani u bɛ se ka sigi ka kuma degun ni tɔɔrɔ min bɛ u ka baara in kɔnɔna la ka u da don o la ani jamana bɛ se cogoya min na ka layidukan ta u ye ani k'a lawaleya fana ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma u ka baara in kɔnɔna la sabula u y'a jira ko baara in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ma an bɛ don min na i ko bi. An ka sirabaw lakana kama min ye Anazɛri ni a ka cɛdenw ye wulikajɔ bila sen kan taratadon juye kalo tile 21 san 2026 ka taga Gɔntɔrɔ ni Sanɛ Libida ni Amdalaye Bajalan fo ka taga se Bolibana maaw kunna wulila ka bɔ sirada yɔrɔ minnu na n'u tilala ka segin ka na ka se ka taa o maa kofɔlen ninnu ka u lawuli cogoya min na
u y'a jira k'u ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye o de ye ka lakana sabati an ka ani min an ka siraba ninnu fana ye olu fana bɛ se ka lakana cogoya min u y'a jira ko u bɛ ka nin baara ninnu kɛ semaine nationale de la sécurité routière ta ko 22nan hukumu de kɔnɔna la wa ko fo ka taa fɔ ko juillet kalo in banna u bɛna a baaraw bila sen kan ko ani fana u bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan ka hakili jagabɔ kɛ yaasa a bɛ se ka kɛ cogoya min na kalo tɔw fana kɔnɔna la an yɛrɛ ka lakana kama ani an ka siraba ninnu lakana fana kama. O b'an nata an ka kɔkan kunnafoniw na CEDEAO ka lajɛrɛ min kɛra juillet kalo tile 19 san 2026 Sierra Leone ni o ye u ka lajɛrɛ ta ko 69 ye o kɛnɛ kan u y'a jira ko u bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye ECO ye ni o ye wari kura ye ko u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan yaasa san 2027 o wari bɛ se ka labaara cogoya min na farafina gun jamanaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna la wa fana ko u kelen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa jamana minnu bɛ yen ni olu fana b'a fɛ ka ECO in na kɛ u ka wari ye ko olu fana bɛ se ka don a ko la cogoya min na sabula u y'a jira ko olu kɔni hakilina la farafina gun jamanaw bɛɛ lajɛlen kan ka nafolo kelen de labaara u ka jamanaw kɔnɔna la ko sabula nafolo min bɛ du Mali kɔnɔna la min bɛ du Sierra Leone ani min bɛ du Centrafrique ko olu tɛ kelen nka ko olu dun ka jateminɛ y'a jira a bɛɛ lajɛlen farafina gun jamana de ye o hukumu kɔnɔna la u ye a jira ko Guinée yɛrɛ ye a laɲini ko olu b'a fɛ ka nafolo in ka a kɛ u ta ye o hukumu kɔnɔ u kɔni min ye Mali, Burkina Faso ani Niger u ma kuma o kan u ka nin communiqué in senfɛ n'a sɔrɔ ni olu fana ni olu bɛna concerné a ko la sabula olu ye jamana ye min bɛ UEMOA kɔnɔ hali ni u tɛ CEDEAO ka jɛkulu la bilen. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. Sobarkama logistique transit ma an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma sabu olu de bɛ ka an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ani wagati ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran. Sobarikama. Sobarikama est une entreprise de transit, transport, logistique, manutention et commerce général en import qu'en export sur toute l'étendue du territoire national. Nous avons des partenaires aussi en Chine. Notre direction se trouve à Amdalaï, immeuble Sékou Traoré, sur la route de Kati, non loin de la pharmacie Lixiboté, Bouakar Keita. Notre mission est la satisfaction de nos clients. Pour toute autre information, vous pouvez nous contacter sur les numéros suivants 62 08 84 72 ou encore 65 50 27 45. Le compte Gmail c'est sobbarikama@gmail.com.